Burkina Faso ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale ye dan sigi marabaajɛkulu ka baara la. O latigɛ taara dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun kalanna a jabaraniso la. O sɛbɛn b'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko ka fara minisiri ɲɛma kan ani minisiri tɔ bɛɛ lajɛlen ko nin y'u ka baara kɔni bannen de ye pewu. Nka ko minisiri kɔni k'olu bɛ taa ɲɛ ka baara kɛ yanni marabaajɛkulu kura ka se ka bila sen kan. Minisiri ɲɛma yɛrɛ tun ye Apollinaire Joachim Kylian de Tambela ye. Ale tun sugandira kabini octobre kalo tile 21 san 2022 sɔrɔna donna tun don mun si bɛ san 66 la. Apollinaire Joachim de Tambela ale yɛrɛ ye tɔgɔ sɔrɔ Burkina Faso ko sababu kɛ a ka kumakanw ye jabaranisow kan, wa k'a to minisiri ɲɛmaa la a tun ye dantigɛliw yɛrɛ fana kɔni caya. Ale ka tagali ka bɔ minisiri ɲɛmaa la o bɛ kɛ dɔgɔkun 2. Choguel Kokala Maïga ale tagali kɔfɛ ka bɔ Mali minisiri ɲɛmaa la. Mali yɛrɛ ni Burkina Faso ani Niger olu kɔni tun ye u ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kɔni sankɔrɔta u ka jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔnɔ ni o tɔgɔ ko AES.